Joliba TV jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na minnu bɛ kan lajɛ ani an minnu bɛ kan an lamɛn an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka wale ɲuman dɔn min ɲɛ ka kunnafoni sɛbɛnw ye ayiwa gafe ninnu minnu bɛ sɛbɛn limanaw ni kunnafoni de b'a kɔnɔ jamana kunnafoni b'a kɔnɔna la sɛbɛnkun de walasa jamanadenw bɛ se ka kunnafoni cogo min na o la anw y'a kanu ka ye kɛnɛ kan limanaw ka se ka gafe ninnu bamayɛlɛma bamanankan na bɛɛ lajɛlen bɛ o de mɛn walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na an sigira kɛnɛ ka laadala jɛmu an fɛ yan nɔ min bɛ lase aw ma don o don ka ta ntɛnɛn fo ka se jumadonyaw ma min ye kunnafoni sɛbɛnw ye limanaw o de lakali waati dɔ kuma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔ bi ye araba ye min ye tubabu kalo kura juin kalo tile fɔlɔ ye bi ye san 2022 an b'a fɔ yan aw danse limanaw kunnafoniw bɛ yan nɔ kunnafoni gafe fɔlɔ ye lesɔri ye ale ko minisuma n'o ye diɲɛ kelatɔnba ka bolofara min bɛ mali kɔnɔ yan nɔ ayiwa n'olu ka baara de ɲɛsinnen don lakana ani basigi ma kalo saba o kalo saba u bɛ to ka gafeba dɔ bɛ o ko min ma ko rapport limanaw u ye u ka gafe kura bɔ min bɛ ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la binkani wale minnu tara ka ɲɛsin sigidalamaw ma limanaw a caman b'a jira k'a fɔ ko jalaki binnen don mali armée de kan na kɛ ko mali armée sen bɛ ko caman na n'o ye fasoden jama o fagali ye ayiwa an bɛna an da don o la sisan min ye lɛndebana ye ale fana bɛ a kuma na lɛndebana y'a jira k'a fɔ diɲɛ kelatɔnba kelen a ka bolofara min ɲɛsinnen don hadamadenya tɔpɔtɔli ma limanaw ni ale ka ciden min tun bɛ taama la mali kɔnɔ la tile 3 taama ale fana nana limanaw a ko ni ye jateminɛ kɛ balo ɲuman sɔrɔli malidenw fɛ ko a bɛ se maa 7,000,000 maliden maa 7,000,000 ani murumuru 5 ayiwa ko n'i y'o ta maa 3 o maa 3 maa 1 bɛ yen i b'a sɔrɔ ko mago bɛ dɛmɛ la baloko nasira ninnu na yɔrɔ ni balo kɔni fɔra k'a bɛ di maaw ma se tɛ maa minnu ye i b'a sɔrɔ dɛmɛ de bɛ bɔ yɔrɔw la ka na ko o dɛmɛ ninnu yɛrɛ ko n'i y'a sigi 100 o 100 11 dɔrɔn o de tanbɛ ka na di ayiwa maa minnu bɛ yen n'olu dɛmɛ ka kan limanaw min ye conseil supérieur de la magistrature n'o ye an ka kiiritigilamaw ka sigiba min n'a bɛ to ka kɛ a jirala k'a fɔ wele kun bilalen don Sheikh Mohamed Sherif Kone ma ayiwa ko ale kana a ka sigi joona ayiwa ka ɲininka nka ko Sheikh Mohamed Sherif Kone a ye sɛbɛn kɛ ka ɲɛsin conseil supérieur de la magistrature ma k'a fɔ ale tɛna i kɛnɛ ka bi baara in tun kan ka kɛ bi araba de ko ka sababu kɛ ko maa min kan ka y'a kɛrɛfɛ n'o kan ka kɛ ladilikɛla walima min b'a sɔrɔnali don ayiwa ko o maa ma sɔrɔ fɔlɔ ko a tɛna ye kɛnɛ kan a yɛrɛ y'a ɲini ko k'a bila ka taa don nataw la an bɛna o lakali aw ye sisan o mana bɔ yen le canard déchaîné bi yan nɔ yɔrɔ ale ka jaw de bɛ to ka kuma canard déchaîné ka ja minnu bi yan limanaw ko mali ni CEDEAO cɛ ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla ɲangi minnu bɛ mali kan n'a sɔrɔla a bɛna wuli yɔrɔ jɛrɛba dɔ bolodalen don ka bila juin kalo in tile 4 na bɛɛ lajɛlen kɔni sigin bɛ ka o kɔnɔ n'a sɔrɔla ɲangi min bɛ mali kan n'a sɔrɔla a bɛna wuli o mana bɔ yen nɔ les échos welewele fana bɛ yan nɔ a kumana ECHO y'a jira k'a fɔ malidenw bɛ to ka sale min sara n'an k'a ma ko TDRL limanaw TDRL tɛ dɔwɛrɛ jamanaden kelen kelenna fɛn fɛn bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ sariya de y'a yamaruya ko i ka i bolo bila i jufa la a kɛra nafolo min na ayiwa kasabi yɛrɛ ti tɛmɛ dɔrɔmɛ 600 kan jamanaden fɛn fɛn bɛ yen ko o kan ka o sara walasa i bɛ se i sen bɛ se ka don i ka sigida ɲɛtaa la cogo min na o k'a ma ko taxe de développement régional et local limanaw ko nka ɲininkali kɛlen don jɔn de kan ka sara jɔn de man ka sara ko nka bi fana ɲininkali min kɛlen don o ye k'a fɔ maa min ta y'a la tɛgɛdenkɔni sin bɛ maa minnu ma o ye bamakɔkaw de ye ko bamakɔkaw caman bɛ yen minnu ni TDRL sarali ayiwa olu kɔni ta k'u kunna ko yɛrɛ ye ECHO de ye nin fɔ dɛ an bɛna lakali aw ye sisan le pelinkan fana bɛ yan ayiwa pelinkan y'a jira k'a fɔ a ye ɲininkali kɛ ko n'a sɔrɔla nin tɛ layidu fu wɛrɛ tatɔ ye jamanadenw ye k'a fɔ ko irisiw ka terrain kunkolo 3 ɲɔgɔnna k'olu bɛ k'u kunda mali kan walasa terrain ko kuma min n'a layidu caman tara a la ayiwa nin kelen min n'a bɛna di sopa fer ma walasa terrain a na kule kokura ɲininkali de kɛlen don n'a sɔrɔla nin tɛna kɛ layidu fu wɛrɛ ye pelinkan ka kuma don nouvelle horizon fana bɛ yan a y'a jira k'a fɔ min ye affaire Birama Touré yɔrɔ kunnafonidila min bɛ yen n'a tununa Birama Touré ka ko halisa kiiritigilamaw bɛ k'a ko sen walasa tiɲɛ bɛ se ka don a la cogo min na
politique kɔrɔ min bɛ ni o ye Papa Mambi Keita ye ale k'u minɛna a ko siratigɛ la ko nka ayiwa ale fiɲɛ bɔda dira ma o kɛra mun na Nouvelle Horizon y'o ɲɛfɔ minnu fana lakale aw ye sisan le soir de Bamako an b'a kuncɛ ni ale ye limanaw ko lakɔli karamɔgɔw sɛbɛkɔrɔ diminen don bi kosɛbɛ ka sababu kɛ ministre min bɛ yen n'ale de bɛ ayiwa jamana kura bɛ se ka jɔ cogo min na n'o ye refondation ye k'a ye kuma dɔ fɔ kɔsa in na sigiba min kɛra k'a fɔ ko jamana foroba cakɛlaw ani collectivité baarakɛlaw ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ min bɛ yen n'o bɛ sara fila t'a la walima ni minnu yɛrɛ bɛ yen ni diplôme kolon b'u bolo an ka jamana foroba cakɛlaw la u ka se ka sɛgɛsɛgɛ ko ministre Ikasa Mayiga ye ale ma dɔwɛrɛ kɛ k'i ɲɛsin ekɔli karamɔgɔw ma ko olu de caman bɛ bi minnu bɛ ka sara fu ta ka sɔrɔ dun foroba baarakɛla caman bɛ yen i bɛ se ka minnu ta u tɔgɔ ma ko nka a ma maa si ta tɔgɔ ma ni ekɔli karamɔgɔw tɛ ekɔli karamɔgɔw kɔni diminen don ko la bi kosɛbɛ an na o lakale aw ye kunnafoni laban na soir de Bamako de y'o fɔ limanaw yan'an ka se nin bɛɛ lajɛlen ma an b'a daminɛ ni min ye o ye l'essor ye faso ka fasidi sɛbɛn kumana a ko diɲɛ bolofara min diɲɛ tɔnba o ka bolofara min bɛ Mali la yan n'an k'a ma ko MINUSMA yɔrɔ MINUSMA bɛ yan nɔ Mali la yan nɔ u ka baara ɲɛsinnen don min ma o ye jamana bɛ se ka basigi lakanako hukumu kɔnɔna la cogo min na kalo saba o kalo saba MINUSMA bɛ a ka bolofara min ɲɛsinnen don min ye hadamadenya tɔpɔtɔli ma ale bɛ gafe dɔ de bɔ u k'a ma ko rapport limanaw rapport in kɔnɔna la i b'a sɔrɔ lakanabaliya u bɛ kuma o kan adamadenw ka sigiyɔrɔw la bamanciya wale min bɛ ta k'u sɛgɛrɛ maaw ka hakɛ tiɲɛni minnu bɛ to ka kɛ bamaci wale tigilamaw fɛ u b'o o de fasiri k'a kɛ gafeba ye k'a bila diɲɛma ka bolo kan a jarala k'a fɔ u ka kalo saba laban min n'o kɛra mars kalo tile 30 tɛmɛnen in na MINUSMA a daminɛ janvier kalo la ka n'a bila mars kalo tile 31 san 2022 limanaw MINUSMA k'a ye a ka gafe min bɔ ni a ɲɛsinnen don hadamadenya hakɛ o terekeli ma Mali kɔnɔna la yan nɔ a jarala k'a fɔ ko limanaw maliden caman kɔni de dabali banna k'a fɔ u sigimɛ ka MINUSMA ka nin gafeba min filɛ nin ye ko a na kɛ a bɛ se jamanaden gansan maa 200 ni maa 48 limanaw olu la muso 18 b'a la denmisɛnnin fitinin maa 6 olu bɛ u ka gafe in ka kuma la wa ko dugu 16 ɲɔgɔn na gafe in ka kuma fana ɲɛsinnen don o ma limanaw ko a na kɛ Mali armée ye ko u sen yera dantɛmɛ wale la dantɛmɛ wale min talen don ka ɲɛsin ni maa kofɔlen ninnu ma jamanaden caman a bɛ n'a fɔ maaw kɔni sigimɛ n'a ye sabu min ye MINUSMA ka nin sɛbɛn min n'a bɛ to ka sɛbɛn kalo saba o kalo saba n'a bɛ tali kɛ bunadamadenw ka hakɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ a kɛra bamanciw ka walejugu ye o a kɛra hali Mali finitigiw sabu olu a na kɛ olu tɔgɔ fɔ bɛ gafeba in kɔnɔna la ko nka yanni gafe in ka sɛbɛn a yala k'a fɔ mɛ kalo tile 27 san 2022 ayiwa MINUSMA maa minnu ye sɛgɛsɛgɛli in kɛ u ye gafeba in ta n'o ye rapport in ye ka jira jamana ɲɛmɔgɔw la ayiwa minisiriso min bɛ yen n'o b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kunya kunna ale kɔni y'a lajɛ ale y'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la kuma min fɔ bɛ n'a fɔra k'a fɔ Mali armée tɔgɔ fɔ b'a la ko ayiwa olu de ye dantɛmɛ walew kɛ ka ɲɛsin sigidalamaw ma ayiwa ministre des affaires étrangères de la coopération internationale ale y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye tɔgɔ tiɲɛw de ye wa nin ye kumaw de ye kuma minnu bɛ yen ayiwa ni u y'a ta ka ɲɛsin Mali armée ma k'a sɔrɔ dun fɔlɔ u ma maa ɲininka u ma seereya jɔnjɔnw sɔrɔ wa kunnafoni minnu bɛ yen fana n'olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la u ye nin kuma minnu fɔ ka ɲɛsin Mali finitigiw ma k'a fɔ olu de sen yera dantɛmɛ wale la ka ɲɛsin sigidalamaw ma ministère d'administration ministère des affaires étrangères et de la coopération internationale ale y'a jira k'a fɔ ko o baaraw o ma se ka fara ɲɔgɔn kan o bɛ se ka kɛ mun ye limanaw o bɛ siga don MINUSMA ka nin rapport ba min n'a y'a kɛ kalo saba laban in na ka ɲɛsin ayiwa bin ye bamanciya wale ani dantɛmɛ wale hadamadenya hakɛw olu tiɲɛni la an ka jamana kɔnɔ yan limanaw ɲɛfɔli caman kɛlen don waati na cogoya kama a jaralo k'a fɔ janvier kalo tile 27 san 2022 duguncini min bɛ n'u k'a ma ko tonu yɔrɔ ko in yɛrɛ bɛɛ daminɛna yen nɔ de ko Mali armée k'a ye wale dɔw kɛ ka ɲɛsin sigidalamaw ma ka far'o kan kɔsa in yɛrɛ la tonukaw yɛrɛ ɲininkara tonukaw y'a jira k'a fɔ olu yɛrɛ ye lɛtiri kɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Koro ale préfet ma
limana ka yarala k'a fɔ olu kun ye ayiwa Mali armée n'o ye faamaw ye k'u wele bɔgɔ jɛninen kan fo nka u tilala k'a ye plainte min n'a kɛra nin ye u y'a sama kokura u jɛn'a kɔ k'a fɔ u yafara Mali armée ma sabu kuma min fɔra k'a fɔ Mali armée taara bin olu kan olu y'a ye kuma in tɛ tiɲɛ ye o kun ye armée wele bɔgɔ jɛninen kan u tilala ka segin kɔ kokura k'u bolo da u kɔ k'a fɔ armée ka yafa u ma limanaw nin kɔni ye siganakow de ye siganako minnu bɛ yen bi n'a fɔra k'a fɔ sigidalama minnu bɛ yen i n'a fɔ Cɛkɛrɛ Tabakoro Korgondo ani Gire nin bɛɛ lajɛlen bɛ Gire cercle de la limanaw a jala k'a fɔ Mali armée ko a fɔra k'a fɔ u ye wulikajɔ dɔw kɛ yen min taara ka ɲɛsin o sigidalamaw ma k'a sɔrɔ dun limanaw n'i y'a sɛgɛsɛgɛ o sigida minnu kofɔlen filɛ nin ye ko sigidalama dɔw bɛ yen olu yɛrɛ ka fɛla tɛ foyi ye fo bamaci minnu bɛ yen ni u ye bɛnkanw tɛmɛ u ni sigidalamaw ni ɲɔgɔn cɛ o sigidalama dɔw malidenw yɛrɛ don koyi minnu yɛrɛ labɛn bɛ ka Mali armée ka tɔgɔ tiɲɛ wa u bɛ taa kuma de don olu da kuma minnu bɛ yen ni u b'a fɔ k'a fɔ ayiwa armée ye nin kana armée ye nin kana ka sɔrɔ nin limanaw tiɲɛ t'a kuma la fo na kɛ MINUSMA b'o de olu de fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'o kɛ gafe ye k'a fɔ ko ayiwa Mali armée ye nin baara in kɛ limanaw ka sɔrɔ dun siga bɛ a ko la a kan ka sɛgɛsɛgɛ fo k'a fɔ k'a to ten l'histoire de ye nin kuma fɔ dɛ limanaw aw bonya bɛ nin kunnafoni in na n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min ye l'indépendant a kɔnɔna la kuma na limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko min ye diɲɛ kɛla tonba min n'an bɔra ka kuma la sisan a ka bolofara min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don hadamadenya hakɛ tɔbɔtɔli ma n'o ye ayiwa secrétaire général min bɛ yen n'ale de ka baara ɲɛsinnen don affaire humanitaire ma n'u k'a ma ko Martin Griffiths ale tun bɛ taama la Mali kɔnɔna la yan nɔ taama in kuncɛra tile 3 taama don nka jaabi dɔw bɛ yen a y'o di a ka ani kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn ye dɔw senfɛ a ko min bɛ tali kɛ bi n'i ye jate labanw bɔ k'a fɔra k'a fɔ Mali la yan nɔ maa 7,000,000 ni murumuru 5 bɛ yen ayiwa ko kɔngɔ bɛ sɔn ka olu sɔrɔ n'i y'o sigi n'i ye jate yɛrɛ bɔ a n'a fɔ maliyɛn maa 3 o maa 3 maa 1 bɛ yen i b'o ta o la i b'a sɔrɔ kɔngɔ bɛ sɔn ka olu sɔrɔ limanaw ko k'a sɔrɔ dun dɛmɛ de bɛ ta ka ɲɛsin jamanadenw ma minnu bɛ yen ni nin gɛlɛya sugu b'u kan o dɛmɛ ninnu nafoloko siratigɛ la ko o tɛ ka kɛ sababa ye sabu ko n'i y'a sigi 100 sara o 100 sara dɛmɛ min bɛ na a tɛ tɛmɛ 11 kan min ye Martin Griffiths a y'o kuma fɔ a ka taama in na ani jamana ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn ye limanaw a ka taama in na fana a ye ɲɛfɔli min kɛ kunnafonidilaw ye o ye k'a fɔ ko n'i y'a lajɛ san tɔ minnu tɛmɛna ka bɛn ni nin waati kelen ye san 2022 in kɔnɔ ko dɔ de farala ayiwa wale dɔw kan wale minnu bɛ yen n'o ye ayiwa maa minnu bɛ yen n'o bɛ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la an k'u ma ko déplacés ani fana maa minnu bɛ yen ni kɔngɔ b'u sɔrɔ limanaw n'o ye balonntanya ye bamanciw ka walejuguw sababu la ko n'i y'a lajɛ san min tɛmɛna sisan san 2021 ka sanga sisan san 2022 ma ko maa 4,000,000 ɲɔgɔnna ayiwa ko baloko dɛsɛ limanaw o bɛ sɔn ka olu sɔrɔ minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu bɛ lakanabaliya yɛrɛ kɔnɔ ni baloko dɛsɛ olu tɛ balo yɛrɛ sɔrɔ fiyewu ko bɛ se maa 1,000,000 ani murumuru 16 olu kɔni ta y'a la olu tɛ balo yɛrɛ sɔrɔ fiyewu o de kɛra sababu ye bi n'i y'a lajɛ salanko n'i y'a lajɛ ko maa 350 murumuru 800 ani 86 olu kun wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la ko nka dɔ de farala o fana hakɛ kan k'a daminɛ avril kalo la k'a daminɛ janvier kalo la ka n'a bila avril kalo san 2022 la ko maa 300 ani maa 70 ani 548 ko dɔ farala o fana hakɛ kan min ye secrétaire général adjoint aux affaires humanitaires Martin Griffiths a ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ ko nin b'a jira k'a fɔ halisa Mali kɔrɔnfɛla n'a camancɛ dɔrɔn tɛ ko nin waleya dɔ de farala ka hali Mali tilebiyanfan jamanaw la i n'a fɔ Sikaso mara n'i y'a lajɛ jamana camancɛ bɔlen kɔ a la ani kɔrɔnfɛla ko min ye jamana tilebiyanfanw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i bɔra Mopti yɔrɔ Mopti n'i y'a sigi 100 sara o 100 sara ko bi ko maa caman de bɛ yen minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la wa min ye Sikaso mara fana na maa caman de bɛ yen minnu bɛ ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka sabu kɛ gɛlɛya ye limanaw ka dɔ fara o jate in fana ka Martin Griffiths ka fɔ la a ko kalanso caman fana bɛ yen minnu datugulen don an ka jamana fan caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti mara a jala k'a fɔ kalansow caman datugulen don yen nɔ ko kalanso 115 Sikaso o datugulen don yen nɔ
min ye menaka ye 100 binani ani fila o datugulen do ye denmisɛnninw caman bɛ yen minnu tɛ ka se ka taa kalanyɔrɔ la limanaw a jala k'a fɔ ko Moti mara la denmisɛnnin 480 ani 89 ani 200 limanaw k'olu sen tɛ ka taa kalansow la bi o mana bɔ yen nɔ min ye Kulukoro denmisɛnnin 34 ani 500 olu fana sen tɛ ka taa kalanyɔrɔ la min bɛ tali fana kɛ denmisɛnnin 600 ɲɔgɔnna a jarala k'a fɔ kalansow olu datugulen do o yɔrɔ kofɔlen na n'o ye Kulukoro mara ye Martin Griffiths a ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ nin waleya nin de jateminɛna jaabiw la ale yɛrɛ ka taama la a ye min jateminɛ sabu a yɛrɛ ye taama kɛ ka taa jamana camancɛ na kɔnɔfila ninnu na walasa ka t'i ɲɛ da nin waleya ninnu kan limanaw kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ l'indépendant ale kɔnɔ ale l'indépendant kelen ka kuma la fo min ye bi sigikun kɛmɛ ka conseil de discipline min n'a fɔra k'a fɔ o na sigi conseil supérieur de la magistrature ale tɔgɔ la yɔrɔ conseil de discipline tɛ dɔwɛrɛ ye o ka min ye baarakɛla min bɛ yen n'a a fɔra k'a fɔ a yera tanamako la a ka wele k'a sigi joona k'a fɔ karisa e nin baara min kɛ nin ma ɲɛ ayiwa sariya min n'o ka kan i n'o ka kan o ka da i kan min ye Cheikh Mamadu Sherif Kone ale ye magistrat do limanaw wa min ye lafasali kulu minnu bɛ yen n'o ye RFisma ye o ɲɛmaa do ale de kun welelen do joona bi min ye conseil supérieur de la magistrature o ka kɛnɛ ka bi nka a jara k'a fɔ bi araba a tɛna ye kɛnɛ kan ka sababu kɛ mun ye ko a yɛrɛ ye lettre kɛ ka ci conseil supérieur de la magistrature ma k'a fɔ ko a b'a ɲini ko in a ka bila dɔ wɛrɛ la sabu mun na ko maa minnu bɛ yen n'o y'a ka conseil ye o minnu kan ka bila a kɛrɛfɛ k'a ladi walima a ka soronnali don ayiwa ko o ma kofɔlenw olu ma ye wa ko conseil supérieur de la magistrature o ma jateminɛ kɛ o baara in fana na sabu n'a ma ɲɛ ko magistrat kuturu ale de bɛna wele k'a ɲininka a dalakanw na a ka kan ale maa minnu bɛna a ɲininka olu n'ale bɛɛ lajɛlen bɛ baara kelen kɛ wa o bɛɛ lajɛlen bɛ kundama kelen na n'a ma ɲɛ ko a bɛ sigi joona a ka kan kunnafoni yɛrɛ ka di a ka lasɔmi ani fara baaraw kan ka taa taabolo min kan i n'a fɔ sariya b'a fɔ cogo min na magistrat n'a ma ɲɛ k'a bɛ wele k'a ɲininka sariya bɛ fɛn fɛn fɔ a la o ka taama ka kɛ ni o sariya ninnu ye min ye Cheikh Mamadu Sherif Kone a ko baara ma taa o taasiraw fɛ o la k'a b'a ɲini conseil supérieur de la magistrature fɛ a ye lettre min yɛrɛ kɛ kunun sabu wele min bilala ma ani k'a fɔ conseil supérieur de la magistrature bɛna sigi min kɛ a surana ɲɔgɔnna kojugu ko wa k'a b'a ɲini ayiwa u k'a to ale ka maaw ɲini maa minnu bɛ yen n'o bɛna bila a kɛrɛfɛ n'o ye conseil ye u bɛ se ka kɛ avocat fana ye walasa ka se ka a dɛmɛ baara in na n'o tɛ k'a fɔ de ale kelen ka t'i jɔ limanaw dɛmɛba t'a la ayiwa avocat kɔrɔ min filɛ nin ni cour suprême avocat kɔrɔ don a ko tiɲɛna o tɛna kɛ ni i n'a fɔ sariya y'a ɲini cogo min na limanaw kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ l'indépendant ale de kɔnɔna la o mana bɔ yen ayiwa canard déchaîné ale bɛ yan a kumana canard déchaîné y'a jira k'a fɔ Mali ni CEDEAO cɛ ayiwa samasamani min bɛ yen k'a bɛna fɔ a bɛ ka se a bayɔrɔ la ɲininkali yɛrɛ kɛ bɛ canard déchaîné fɛ bi n'a sɔrɔla sanction minnu bɛ yen n'o talen don CEDEAO fɔ ka ɲɛsin Mali ma n'a sɔrɔla a bɛna wuli yɔrɔ an ɲɛ bɛ jaw de la yan canard déchaîné ka ja minnu bɛ yan jaw bɛ kuma ja ninnu bɛɛ lajɛlen n'u ka kuma nka n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na limanaw an ɲɛ bɛ maa 4 la yan nɔ maa 4 ninnu na an ka jamanakuntigi b'a la colonel Asimi Goïta Choguel Kokala Maïga o fana jɔn bɛ min ye ministre min bɛ yen n'o bɛ an ka jamana yɔrɔw cɛ baara kunna Abdoulaye Diop ale fana jɔn bɛ limanaw maa 4 na o ye Ghana jamanakuntigi ye CEDEAO kuɲɛ bɛ ale de bolo bi Nana Akufo-Addo ale yɛrɛ dan bɛ siège ba dɔ kɔnɔ limanaw verbe dɔ b'a bolo o na kɛ minfɛn dɔ b'o kɔnɔna la dan bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen Asimi Goïta Choguel ani Abdoulaye Diop olu jɔn bɛ olu bɛ kuma la Asimi Goïta de y'i kanto ko yɔrɔ ko Macron a na kɛ Macron y'a ɲini fɛ sa i ka fiɲɛ tigɛ anw malidenw na sa o yɔrɔ Macron de y'o ɲini fɛ sa Asimi Goïta y'o ɲininkali kɛ Nana Akufo-Addo a dalen la Choguel o fana jɔn bɛ o bɛ ka a sen sama o ko o y'i kanto o ko a mana kɛ cogo cogo ko malidenw kɔni bɛ ka fiɲɛ sama bi hali n'a sɔrɔla Macron ale ka baara de kun bɛn bɛ walasa ka se ka jamanadenw bila nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna la ko i k'a fɔ i ka Macron ni ɲɛna ko ayiwa
malidenw k'u mago bɛ fiɲɛ min sama na u bɛ k'o sama bi dɛ ko k'o fiɲɛ na o ye kɛra Choguel ka kuma ye ka ɲɛsin ayiwa min ye Nana Akufo Addo ma Abdoulaye Diop fana y'i kanto ko baaraɲɔgɔnya min bɛ Moscou ayiwa ani Mali cɛ ko o baaraɲɔgɔnya in ko o dun o fana o bɛ ka taa taabolo ɲuman ka bi o bɛ taabolo ɲumanba de ka bi jamanaw bɛɛ bɛ k'i ta fɔ a yɛrɛ Nana Akufo Addo dalen a y'i kanto a ko aw bɛɛ bɛ k'aw ka kuma fɔ saw nka an k'a lajɛ sa fɛɛrɛ min bɛ sɔrɔ nin ko in na o fɛɛrɛ ka ɲini jamanaw o b'a jira k'a fɔ bi CEDEAO de bɛ yɛrɛ ɲini kɔnɔ CEDEAO bɛ fɛ Mali ayiwa ɲangi min binnen don a kan bɛɛ sɔnn'a ma farafinna jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ ayiwa CEDEAO kɔnɔna la n'i y'a dan kɛrɛnkɛrɛnnenya ma bi a bɛɛ lajɛlen b'a ɲini bi de walasa ɲangi min bin bɛ Mali kan ayiwa ɲangi in ka se ka wuli ka bɔ yen sabu tɔ yɛrɛ tɛ jamana ninnu na minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ sabu Mali ɲangi min bin bɛ Mali kan kabi janvier kalo tile 9 tɛmɛnen na jamanaw a kɛra sababu ye ka caman ka sɔrɔ nagasi a jarala k'a fɔ jamana 3 bɛ yen Burkina Faso Guinée Conakry ani Mali ayiwa CEDEAO ka sommet extraordinaire min bɛna boloda juin kalo tile 4 natɔ in na ayiwa k'a bɛna kɛ nin jamana ninnu de kan nka min y'a la ko la belebeleba ye o ye Mali ta ye sabu Mali ni CEDEAO min n'o olu bɛ ɲɔgɔn sama la ayiwa furanjɛla fanga waati ko kunna Mali jamana ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ olu bɛ kalo 24 olu bɛ fɛ k'o de boloda CEDEAO ko kalo 12 walima kalo 16 jamanaw bɛɛ kɔni sigin bɛ ɲininkali kɛ bɛ min ye canard déchaîné fɛ bi ko jɔn de bɛ ka CEDEAO ka ɲangi dɔw bɛ fɛ a ka wuli jɔn de bɛ ka a ko balan bi o ye ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali filanan ye mun ye o ye k'a fɔ CEDEAO yalima dɔ de tɛ a kɔfɛ wa jɔn de bɛ ka CEDEAO ci halisa jamanaw a bɛ nin gɛrɛntɛ min na ka ɲɛsin Mali ma a mana kɛ cogo cogo bɛɛ kɔni sigin bɛ ka CEDEAO ka jɛrɛ balalen min kan ka kɛ a tɛna mɛn n'a sɔrɔla o ni Mali bɛna ɲɛ a ko la kunnafoni filɛ nin ye jamanaw canard déchaîné o mana bɔ yen les échos welewele bi yan a kumana jamanaw ECHO y'a jira k'a fɔ sale min bɛ yen n'an bɛ to ka sara ni a fɔra k'a fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen n'a sarali ka kan o k'a ma ko taxe de développement régional et local bakurunba la TDRL jamanaw TDRL jɔn de bɛ TDRL sara Mali kɔnɔ jɔn n'a sarali ka kan yɔrɔ TDRL n'a fɔra k'a bɛ sara a kun de ye ɲɛtagaw bɛ se ka sabati an ka sigidaw la cogo min na ECHO y'a jira k'a fɔ taxe de développement régional et local yɔrɔ ni sale min filɛ nin na jamanaden bɛɛ lajɛlen n'a sarali ka kan jamanaw a kɛlen don i n'a fɔ malidenw ayiwa olu ɲinɛnen don ka kɛ i n'a fɔ baara dɔ min ni u n'a man kan k'a sɔrɔ dun n'i y'a lajɛ ko san kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a bɛ bɛn sefa wari 600 de ma i kan k'o de sara san kurukara bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ maa minnu si b'a ta san 14 jamanaw olu b'a sara ani minnu bɛ minnu bɛ baara la walima ni foyi t'u la i ka kɛnɛ i ni na jamanaw an ka mairie minnu bɛ n'o b'an ka sigidaw kɔnɔna la sale ninnu bɛ sara olu de ye walasa u bɛ se ka sigida ninnu dilan cogo min na jamana sariya yɛrɛ de y'o fɔ n'o ye article 152 ye limanaw nka maa wɛrɛw bɛ yen minnu n'a sarali man kan o ye finitigiw ye ani kalanden minnu bɛ yen n'olu bɛ kalan na minnu bɛ duguma kalansow la ani minnu bɛ sanfɛ kalansow la ani maa minnu bɛ yen n'u siw janfara n'u bɛ san 60 sanfɛ a jala k'a fɔ hali musolaka minnu fana bɛ yen minnu ye bange kɛ siɲɛ 4 jamanaw olu n'a sarali man kan ani maa minnu fana bɛ yen ni bana b'u la ni o banaw tɔgɔw fɔlen don an ka jamana sariya sunbaw fɛ ayiwa article 153 o fana b'o yamaruya ko maa kofɔlenw man kan n'a sarali nka limanaw TDRL yɛrɛ sarali a tɛ ka sara mun de la yɔrɔ n'i ye an ka jamana taabolo lajɛ bi danaya banna bi pepewu jamanadenw n'u marabaw cɛ a jala k'a fɔ nin y'a sarabaliya fɔlɔ ye sabu n'i y'an ka mairew kɔnɔna la bi jamanaw maa minnu bɛ yen n'o ye maires ye olu ni jamanadenw cɛ danayabaliya tɛ yen dɔw b'a fɔ k'a fɔ n'i ye TDRL sara a tɛ don a donda fɛ dɔw b'a fɔ munna n bɛ nafolo di nafolo min bɛ yen n'a tɛ kɛ sababu ye ka n ka sigida o ɲɛta sabati nin n'a damanda ayiwa nin de kɛn bɛ fɛnko ɲɔgɔnkɔ ye jamanadenw an'u ka sale sara o ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ dun tuma bɛɛ i b'a ye kunnafoniw bɛ di mairiw fɛ k'a fɔ a ye jamanadenw kan ka TDRL sara nka munna a tɛ sara jamanaw ko nka kɛmɛ de danayabaliya ye sabu n'a fɔra k'a fɔ mairiw yɛrɛ
nafolo min bɛ d'u ma olu b'o kɛ yɛrɛkun sɔrɔ ye k'a bila u yɛrɛ ka jufaw kɔnɔna la a tɛ taa sigida ka ɲɛtaa la limanaw jamanadenw ko munna anw fana na nin sara nin n'a ɲɔgɔnna a ka kan jamanadenw fana k'a faamu k'a fɔ ayiwa hakɛ de don u fana ka u k'a sara jamana ɲɛtaga a bɛ dulon o fana de la kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ les échos wele kɔnɔ o mana bɔ yen le pelinkan ale bɛ yan a kumana limanaw pelinkan y'a jira k'a fɔ ko nin kana kɛ a damana layidu fu wɛrɛ tatɔ ye jamanadenw ye k'a sababu kɛ mun ye ko a fɔra k'a fɔ Irisi jamana ayiwa minisiri damadɔ bɛ yen olu ye taama kɛ ka taa Irisi jamana na kɔsa in na u nana ni kibaruya duman ye k'a fɔ ko ayiwa min ye terrain kunkolo 3 ɲɔgɔnna ye ko Irisi jamana Mali ye o san u fɛ u bɛ fɛ ka terrain sira a wuli k'a sɔrɔ dun limanaw yan'u cɛ layidu fu caman de tara jamana in kɔnɔna la yan nɔ k'a daminɛ Ibrahim Bokar Keita ala ma hinɛna ale ka fanga ayiwa layidu min tara o la limanaw bɛɛ lajɛlen bɔra o kalama ko waati dɔ la ayiwa ni ye jateminɛ kɛ miliyari 7 gouvernement kun ye o layidu ta k'a fɔ ko u bɛna sira minnu bɛ yen n'o ye terrain siraw ye i n'a fɔ Mahina o Babiliw ani Bafulabe a n'a ɲɔgɔnna caman o waatiw la ko gouvernement kun y'a lase k'a fɔ miliyari 7 ɲɔgɔnna ayiwa k'o dira ko ka se ka o Babili ninnu dilan n'o ye terrain tɛmɛ siraw ye limanaw o layidu tara kabi san 2017 mai kalo tile 31 conseil des ministres min kɛra limanaw a waati la maa min tun bɛ premier ministre la o ye Bubu Sise yɛrɛ ka taama dɔ la a y'i to jamana yɛrɛ kɔ kan limanaw ka layidu di jamanadenw ma k'a fɔ ko miliyari 2 ɲɔgɔnna o kan ka di walasa min ye terrain kunkolo ninnu ye a bɛ se ka na bila jamanadenw ka bolo kan cogo min na nka limanaw o layidu tara o waati la min ye minisiri min yana ale kana premier ministre min tun bɛ yen n'o ye Abdoulaye Idrissa Mayiga ye ale fana ye o layidu kelen in ta nka nin bɛɛ lajɛlen kɛra limanaw jamana faamaw ye layidu minnu ta a bɛɛ lajɛlen kɛra kumaw ye ten nka foyi ma bɔ a la nka limanaw n'i ye jateminɛ kɛ le pelinkan ka fɔ la layidu minnu tatara ka tugu ɲɔgɔn na a jarala k'a fɔ hali san 2018 minisiri min bɛ yen n'ale tun bɛ an ka taamako kunna Baba Mulayi ale yɛrɛ y'i to ayiwa min ye jamana kɔ kan limanaw ka i to Mali drapeau kɛrɛfɛ ka kumaba dɔ fɔ kuma min bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ ko terrain kunkolo kura dɔ k'a to Pretoria ayiwa ko o bɛna na Mali kɔnɔna la yan limanaw o fana kuma fɔra o ma se ka sira sɔrɔ yɔrɔ ni bamananw ko ten ni tasuma bilen ye maa min fa ni ye tongu bilen i bɛ siran o layidu minnu tara dɛ jamanadenw caman y'a ye k'a fɔ tamabɔ sisimabɔ Dakar ni Bamako cɛ terrain min bɛ yen n'a kan ka wuli halisa o kɔni o jɔn bɛ nka layidu min n'o tara furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ nin waati in na k'a fɔ ko terrain kunkolo 3 bɛ yen o kan ka bɔ Irisi jamana ka kana Mali kɔnɔ ayiwa jamanadenw kɔni sigin bɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔla o fana n'o na kɛ tiɲɛ ye an n'an sigi k'o lajɛ don nataw la Falaye Keita limanaw ale de ye ni fasiri kɛ le pelinkan o mana bɔ yen Nouvelle Horizon ale bɛ yan a kumana limanaw Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ polisi kɔrɔ min bɛ yen n'o ye Papa Mambi Keita ye ko ayiwa ale kɔni bilala ka bɔ kaso la ka fiɲɛ bɔda d'a ma fɔlɔ n'an k'a ma ko liberté provisoire Papa Mambi Keita yɛrɛ ni maaw hakili b'a la limanaw mai kalo tile 6 tɛmɛnen a ko minɛna min ye Birama Ture ka koɲɛ la kunnafonidila min bɛ yen n'a a tununa limanaw a ka koɲɛ ma se ka dɔn halisa o la sa min bɛ tali kɛ mai kalo tile 30 tɛmɛnen ko Papa Mambi Keita a na kɛ a bilala ka bɔ kaso la fɔlɔ yanni a ko ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ inspecteur de police kɔrɔ min filɛ nin n'o ye Papa Mambi Keita ye maa minnu bɛ kunnafoni kanama olu y'a jira k'a fɔ ayiwa yɔrɔ a kun bolila ka bɔ jamana kɔnɔna la a yɛrɛ ko k'a bɔra polisiya yɛrɛ la pepewu k'a sababu kɛ mun ye ko maaw tun b'a nɔfɛ jamana kɔnɔ yan u tun bɛ fɛ ka dankari kɛ a nunkinw na Papa Mambi Keita y'i to jamana yɛrɛ de kɔ kan limanaw ka kunnafoni dɔw di kunnafoni sira dɔw kan ko an bɛ waati min na ko sisan k'ale bɛ se ka min fɔ kunnafonidilaw ye o ye k'a fɔ kunnafonidilaw baarakɛ ɲɔgɔn min filɛ n'o ye Birama Ture ye ko a tɛ balo la bilen kuma min fɔra Papa Mambi Keita k'a to jamana kɔ kan limanaw o kuma taara sariya tigilamaw fɛ ka sɛgɛsɛgɛli boloda fo kɛra sababu yɛrɛ ye limanaw ko u ye mandat d'arrêt international o wuli jamanakuntigi kɔrɔ o denkɛ Karim Keita ale yɛrɛ kun ye assemblée nationale o commission de défense ɲɛmaa ye a waati la a jala k'a fɔ Papa Mambi Keita ale yɛrɛ bɛ ka wele k'a ɲininka o ko kelen de la
an bɛ waati min na ko sisan min ye Papa Mami Keita ale ta fanfɛla kɔni aya ko ale welela k'a ɲininka ka sɔrɔ ka bila kaso la fɔlɔ nin ko kelen na ni maaw hakili b'a la Papa Mami Keita ale de kun ye inspecteur de police ye min ka baara kun ɲɛsinnen don bɔlɔlɔ tanama ko minnu bɛ kɛ n'o ye cybercriminalité ye k'o kɛrɛ brigade d'investigation judiciaire la BJ a waatinin kama limanaw Nouvelle Horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la an b'a kuncɛ ni min ye Soir de Bamako limanaw Soir de Bamako y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ayiwa ko waati sera nka an da don nin na ka kuncɛ ko lakɔli karamɔgɔw n'o ye syndicat signataire du 15 octobre ye olu ni ministre min bɛ n'o ye Ikasa Mayiga ye limanaw ko ayiwa Ikasa Mayiga a ye kuma dɔ fɔ mai kalo tile 24 tɛmɛnen waati min na jamanakuntigi colonel Asimi Goita ale y'a ɲini ko ka sɛgɛsɛgɛli dɔw boloda walasa foroba cakɛlaw ani collectivité baarakɛlaw limanaw sɛgɛsɛgɛli bɛ se ka kɛ minnu bɛ sara fila ta la ani minnu bɛ bi ni ayiwa diplôme kolon b'u bolo a waati de la min ye Ikasa Mayiga ye ale ma misali sɔrɔ ka taa maa wɛrɛ kan ni lakɔli karamɔgɔw tɛ ko o maa damadɔw bɛ yen minnu bɛ yen ni ayiwa olu de bɛ ka sarafu ta a bɛ se miliyari 1 ma lakɔli karamɔgɔw de y'a jira k'a fɔ baara min o kuma min fɔlen filɛ ka ɲɛsin ma ko dɔgɔyalima don wa ko Ikasa Mayiga ka bɔ ka yafa deliw fɛ ka sɔrɔ dun olu kelen tɛ foroba cakɛlaw ye bɛɛ lajɛlen de kan ka ta a tɔgɔ ma wa ko yanni jaabi ka bɔ limanaw min ye lakɔli karamɔgɔw ye n k'a fɔ foroba cakɛla minnu bɛ yen ni olu bɛ foroba ca la yanni jaabi ka bɔ a ka bɔ ka yafa deli lakɔli karamɔgɔw fɛ sabu olu dɔrɔn tɛ foroba ca baara la limanaw a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw na an sera ka min lakale ka bɛn ni waati ye an b'a fɔ k'aw barikada waati sera an b'a fɔ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ